Kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, aw bɛɛ foli don ka da aw ka wagatiw cogoya kan. A y'aw bisimila bi dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, an ka jamana état major général des armées a bɔra ka kunnafoniya di kɛ kura ye kununko juma juin kalo tile 13. Kunnafoniya min kɔnɔna la, a ye a jira k'a fɔ ko ka sanga ni an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ ye alamisadon juin kalo tile 12 ani kununko jumadon juin kalo tile 13, u kɔni sera ka dankari kɛ banbagaci wale tigilama olu yɛrɛ kɔni na. Ka sanga ni finitigilakaw ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni ye Ano Malam dugu o kɔnɔna la, ni o bɛ kilomɛtiri 40 bɔɲɔgɔnko ɲɔni ka don Aguelhok dugu o la, ni o bɛ Kidal région kɔnɔna la, an ka jamana finitigilakaw ye dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw la o marabolo kɔnɔna la kosɛbɛ. Min yɛrɛ kɔni kunnafoniya dira an ka jamana direction de l'information et des relations publiques des armées ni ma ko DIRPA, an b'a fɔ Ala k'an ka finitigilakaw fanga se. Kununko juma fana kura ye juin kalo tile 13, ko fɛn min ye DIRPA ka plateforme sanfɛ, ko kunnafoniya dɔw kɔni carila min n'a jirala k'a fɔ ko banbagaci wale tigilamaw kɔni binkanni wale ta ka ɲɛsin fɛn min an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma, min yɛrɛ kɔni kɛra Anétif ani Aguelhok marabolo ni ɲɔgɔn cɛ, ni o bɛ Kidal région o yɛrɛ kɔnɔna la. Ka sanga ni DIRPA ɲɛmaayaso ka fɔli ye, u ye a jira k'a fɔ ko kunnafoniya ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye, wa fɛn min ye ja minnu fana carila kunnafoniya ninnu kɔrɔ, o fana tɛ tiɲɛ ye, ko laɲini tɛ fosi ye ka se ka jamanadenw yɛrɛ kɔni jawuli ani ka u kamana gan, ko n'o tɛ ko fɛn min ye nin banbaga binkanni wale yɛrɛ kɔni, ko o kuma ko tiɲɛ fosi de tɛ a la. San marabolo kɔnɔna la, ka sanga ni juin kalo tile 12 tɛmɛnen san 2025, a jirala k'a fɔ Tibi, ni o bɛ San cercle o kɔnɔna la, fɛn min ye camp de formation militaire min yɛrɛ kɔni bɛ, a jirala k'a fɔ ka sanga ni alamisadon wuladafɛla wagati kɔni ye, drone dɔ kɔni kɛra sababu ye ka attaque dɔ ta ka ɲɛsin nin camp kofɔlen yɛrɛ kɔni ma, min kɛra sababu ye ka maa 30 bɔɲɔgɔnko olu kɔni jogin. Nka Ala barika la, maa ma bɔnɛ a ni na. O kama maa minnu kɔni joginna, u kɔni taara ka u kunda n'u ye lapitaniso kan joona. Min yɛrɛ la marabolo yɛrɛ kɔni gouverneur, ni o ye gouverneur de la région, le colonel major Ousmane Sangare, ka taa se fɛn min ye commune urbaine yɛrɛ kɔni maire ma, olu ye sennabɔli kɛ ka taa San lapitanisoba la ka taa u ɲɛ da maa joginnenw kan. An b'a fɔ Ala ka nɔgɔya kɛ u ye. Juin kalo tile 13, o bɛ laɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna la k'a ta k'a tɔgɔ da ko journée internationale de sensibilisation à l'albinisme, ni o ye maa minnu kɔni bɛ ni albinisme bana b'u la, ni a bɛ fɔ o ma ko yefugew, olu kɔni tɔgɔ la don. O laɲɛnamayala an ka jamana kɔnɔna la juin kalo tile 13, min na o kɛra sababu ye ka se ka sensibilisation, ni o ye ɲɛfɔli ani ka lafaamuyali kɛ maaw yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye yefugeya yɛrɛ kɔni kan, ani u ka fɛn min insertion sociale, ni a bɛ fɔ u ka se ka kolo maaw la ka fɛn min ye jɛɲɔgɔnya kɛ ni mɔgɔ tɔw ye cogoya min na. Ka sanga ni alamisadon tɛmɛnen juin kalo tile 12 san 2025, Kulikɔrɔkaw olu fɛ yen, an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔba dɔ, ni ale humoriste, ni o ye yɛlɛkokɛla Jeli Musa Kuyate, ni bɛɛ ko ale ma ko ATT Junior, ale kɔni ye fɛn min ye lajɛba dɔ kɔni kɛnɛ sigi Kulikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ, min kɛra fɛn min yɛlɛko o binakun kan, a bɛ fɔ projet ba min yɛrɛ kɔni ma ko festival du rire walima le Mali du rire, ni o ye yɛlɛ Mali o ye, min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka cɛbɔ mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔnko ni olu y'u tɔgɔ sɛbɛn a ko hukumu kɔnɔna la, min kɛra sababu ye mɔgɔ 7 olu kɔni formation kɛ, minnu yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgɔndan kɛ bi sibiri juin kalo tile 14, min na ni maa min yɛrɛ kɔni ye jɔyɔrɔba sɔrɔ, o na gagner moto kelen o yɛrɛ kɔni na. Ka kunnafoniyaw kuncɛ, an bɛ kuma an ka seko ni dɔnko tigilama min kɔni tanyala arabadon juin kalo tile 11, Abudulayi Makalu, ni bɛɛ ko ale ma Lord Makaveli, ni ale ka janaja kɔɲɔw kɛra kununko juma juin kalo tile 13. Ka sanga ni waleya cɛjugu kɛli ye, an ka jamana polisilakaw yɛrɛ kɔni wulikajɔba kɔni sabati walasa ka se ka yeelen da a ko kan. Min hukumu kɔnɔna la, an ka jamana polisi ɲɛmaaba, ale yɛrɛ kumala ka sanga ni waleyaw ye, min na a ye ɲɛfɔli jɔnjɔn kɔni di ka sanga ni fɛn min ye waleya yɛrɛ kɛli ye. Ka d'a kan, ka sanga ni accident in ye, maaw ye kuma caman kɔni fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kow kɛcogo la, ka sɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɔlen don tiɲɛ fɛ, nka tiɲɛ tɛ. Ka sanga ni polisi ɲɛmaaba ka ɲɛfɔli ye, a ye a jira k'a fɔ ko Abudulayi Makalu, ni o ye Lord Makaveli ye, tuma min na a wulila fɛn min ye arabadon 19 heures wagatiw la ka taa pâté feereyɔrɔ la ka taa i ka commande kɔni kɛ, min yɛrɛ la a seginna ka na a ka commande minɛ wagati min na, o y'a sɔrɔ a bɛ mobili kɔnɔna la. A ye a minɛ ko a bɛ taga, barisabula fɛn datugulen don, a m'a dayɛlɛ. A tagalen kɔfɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko jaba b'a la, min n'a kun y'a fɔ ko jaba kana kɛ a ka pâté kɔnɔna la, ka d'a kan a yirala k'a fɔ Abudulayi Makalu allergie b'a la jaba o la, min b'a jira k'a fɔ ko a tɛ se ka jaba dun, sinon a bɛ ko dɔw kɛ a farikolo la, min de kɛra sababu ye a seginna ka na, a seginna ka na min kɛ, a nana ni kuma farimanw caman ye k'a fɔ pâté feerela denkɛ ma, ka d'a kan a ka commande kɛ wagati o de tun bɛ pâté feere yɔrɔ la, wa a seginna ka na wagati min na o de tun bɛ yen nɔ, min na u ka kumaw taara ɲɔgɔn kan, ka d'a kan tajuru saraw bɔla kumaw kɔnɔna la, min na fɔ u y'u bɔ ɲɔgɔn kan. O kɛra min na ko y'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ kɛrɛfɛ minnu y'u sen don kɛlɛ yɛrɛ kɔni na. Tuma min na a y'a ye k'a fɔ jama bɛ ka lawara kosɛbɛ, a bolila ka don a ka mobili kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ a yɛrɛ ɲini. A yɛrɛ ɲinibatɔ k'a taara ni mobili ye kɔ kan, a taara se maa dɔ ma yen nɔ, a tilala k'a fɔ ko a bɛ taa ni mobili ye ɲɛfɛ tuguni ka i yɛrɛ ɲini, ko o de senfɛ a donna musokɔrɔba la ka sɔrɔ a ma dabɔ a kama, ko ka d'a kan n'i y'a mɛn bɛ mobili boli ka don mɔgɔ la, i ɲɛ b'a la de, k'a ko ɲɛ tɛ musokɔrɔba la. Nka o kɛra yɔrɔ min na ko ma bɛn mɔgɔw ma, u kɔni ye a sama ka bɔ mobili kɔnɔ k'a ci fo ka taa se a yɛrɛ kɔni bɔnɛni ma a ni o la. Ka sanga ni polisi ɲɛmaa ka fɔ ye, u ye a jira k'a fɔ nin wagati in na fɛn min ye an ka jamana fangatigiw ni sariyatigiw bɛ u ka baara la nin ko in na, ko maa 60 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni welela nin wagati in na k'olu bila kogoba naani ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔni sɛgɛsɛgɛli kun ka cɛ, wa o kɔfɛ moto caman ani mobili caman de fana kɔni minɛla. O kama an ka jamana ɲɛmaaw ni o ye lakana tigilamɔgɔw, k'u bɛ welemada kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka da fanga la, mɔgɔ kana i ka kiri tigɛ i yɛrɛ ye. An b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ Abudulayi Makalu la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw, nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw la. An b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ. Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ.